M23 marifatigi kulu minnu ni Uranda jamana finitigiw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo sera ka Kivu kɛɲɛkaɲafan n'o bɛ wele ko Nord Kivu o dugu belebele minɛ n'o ye Goma ye k'u bɛ k'u kunda Bukavu mara kan o yɔrɔ min fɛnɛ bɛ Kivu kɛɲɛkaɲafan kɔnɔ ni yɔrɔ min dugudenw hakɛ bɛ taa mɔgɔ miliyɔn 1 ɲɔgɔn na a duguden caman de bɛ wulikajɔ teliman na jatigɛ kɔnɔna la ka kɛɲɛ ni dangarili wale wɛrɛ ye min kɛra bi juma sɔgɔma a dɔw yɛrɛ bɛ yen k'olu b'a fɛ k'u sigiyɔrɔw bila ka taa Uranda jamana kan yen yɔrɔ minnu ka mara bɛ dancɛ la duniya jamakuluba communauté internationale ani ka fara jamana wɛrɛw kan minnu bɛ kɛlɛban na n'o ye Angola ani Kenya jamana ye bɛ ka fɛɛrɛw tigɛ hali bi min ma se ka sira sɔrɔ kosɛbɛ walasa ka se ka kumaɲɔgɔnyaw dalatigɛ u ka ciladenkuluw fan fɛ walasa u ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ni kɛlɛ in na u y'u ka jɔrɔna yira ka kɛɲɛ ni kɛlɛ in juguyali ye k'a fɔ k'a bɛna sɔn ka walankata ka taa u ka marabolo fan caman fɛ mɔgɔ caman de ɲɛmununen don ka taa u ka lajɛrɛ fan fɛ min kan ka kɛ sini sibiri Dar Salam RDC jamanatigi Félix Tshisekedi ani Uranda jamanatigi Paul Kagame mɔgɔ fila bɛɛ lajɛlen makɔnɔlen don ni lajɛrɛ in kɛnɛ kan a lajɛrɛ bɛna kɛ n'u ka kulu min b'i wele ko EAC n'u koma nanzarakan na ko Communauté des États d'Afrique de l'Est et de SADC o min ye farafina kɔgɔduguyanfan jamanaw ka ɲɛtaga kulu ye lajɛrɛ wɛrɛ kan ka sigi sen kan duniya keleya tɔnba Nations Unies o ka bolofara min sigilen don bunadamaden jo sariyaw lafasali kama n'o ye Conseil des droits ye kan ka jalatigɛli kɛ bi ka se k'a dɔn cogo min na u bɛna kulu kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ sigi diɲɛ ɲɛfɛ min ka baara dɔ bɛna bɛn fitinɛw ni karogɛlɛya walew lasɛgɛsɛgɛli kan fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ ka kɛɲɛ ni kɛlɛ in ye n'o daminɛna kabiri janvier kalo tile 26 mɔgɔ 3,000 bɔɲɔgɔnko olu de nin bɔnɛna a sen fɛ nka Kinshasa kɔni ye jalaki bin wa ko ɲangili berew kan ka ta ka ɲɛsin Kigali ma. Mesdames et messieurs de la presse, bonsoir, très heureux